Sɛfan sɔngɔw bɛ ka yɛlɛ ka taa fɛ États-Unis bawo sɛ bana min tɔgɔ grippe aviaire ye mɔgɔw bila kɔnɔnafili la ka ɲɛsin sɛ maralaw ma. O kama mɔgɔ caman ye yɛlɛmaw don u ka dumunifɛnw na Amerika. Sadek Juemia ye sɛfan sanbaga dɔ ye. Ne tun bɛ deli ka sɛfan sigiyɔrɔma 10 caman de san dɔgɔkun kelen kɔnɔ, nka bi ne bɛ sɛfan san dɔgɔkun 2 de kɔnɔ. Ne hakili la sɛfan da tun ka nɔgɔ san 2 tɛmɛnenw na, nka sisan dɔ farala a sɔngɔ kan yɔrɔnin kelen ka dan tɛmɛ. Nin ye juguya de ye. Ne bɛ se k'a fɔ ko sɛfan ye anw ka don o don dumuni de ye, a da ka nɔgɔ Amerika. Sɛfan sigiyɔrɔma 10 sɔngɔ sera fo $2 ni kɔ ma san 6 laban minnu tɛmɛna kabini sɛ bana in bangena san 2022 la. Nka sɔngɔ yɛlɛli yɛrɛ a cunna mɔgɔw kan États-Unis salon de ye, bawo sannikɛlaw bɛ sɛ sigiyɔrɔma 10 san n'an ko douzaine fo $7 ɲɔgɔn ma ka daminɛ janvier kalo tɛmɛnen in na fo sisan. Jamil Luke ye soroko dɔnbaga dɔ ye kalanfa dɔ fana Michigan sanfɛ kalanso la. The retailers who are buying the eggs wholesale, we've seen it. Minnu bɛ sɛfan feere détail la, u ye dɔ fara a sɔngɔ kan. Sisan walasa sɛfan sɔngɔ ka nɔgɔya, sɛ bana in n'o ye grippe aviaire ye, o de ka kan ka kɛlɛ fɔlɔ ka ban. Sɛnɛkɛlaw ka minisiri tun y'a fɔ ko kɛmɛ sarada 20 bɛ fara sɛfan sɔngɔ kan san 2025 kɔnɔ ka tɛmɛ san 2024 la. Cakɛda min bɛ Amerika sɛfanw kama n'a bɛ wele Conseil américain des œufs y'a fɔ ko dɔ tɛna bɔ sɛfan sɔngɔw la, nka a y'a jira ko sɛ bana in de nɔ don n'a fanga bɛ ka bonya ka taa fɛ, n'a kɛra sababu ye sɛfan tun bɛ sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la maraw kɔnɔ ka kɔrɔ a tɛ sɔrɔ ten tugun. Nka sɛfan sɔngɔ yɛlɛli bɛ se ka George Telwilliger ka sɔrɔ yiriwa sɛnɛkɛla dɔ Virginie. Ne bɛ se ka sɔrɔ kɛ kosɛbɛ sɛ mara la fo sigiyɔrɔma 2 fo 3 yɛrɛ. N tɛna sɛfan sɔngɔ caya mɔgɔw kan kosɛbɛ, nka ne hakili la minnu bɛ sɛ maraw kɛ u bɛna ɲini anw fɛ yan. Nka George Telwilliger y'a jira fana ko sɛnɛkɛla ŋanaw bɛna laban ka fɛɛrɛw sɔrɔ walasa k'u ka kɔnɔw ni sɛw tanga sɛ bana in na n'o ye grippe aviaire ye, n'o bɛ se ka kɛ sababu ye sɛfan sɔngɔw bɛna jigin.